Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigili ye bi alamisa donya n'o o bɛnna décembre kalo tile 25 ma ani ni wagati na an balima chrétiens olu bɛ u ka fête la n'o ye Noël fête ye. An bɛ foli di u bɛɛ ma ka bisimilali d'u ma an ka bi kɛnɛ kan. An ka bakurubaw la an bɛna an da don an ka premier ministre ale bɔra ka denkudi kɛ kunu denkudi ni o ye place kurakura min n'o dira AES ale ka confédération ma o kɛra kalabankurakaw fɛ yen nɔ an bɛna an da don o la. O kɔfɛ an ka ministre min ɲɛsinnen don kɔfɛko ani jamana wɛrɛ cɛw ɲɛnabɔli la fɛn min ye Irankaw ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ n'o y'u ka ambassadeur ye jɔnjɔn dira ale fɛnɛ ma an ka jamana ɲɛmaa fɛ an bɛna an da don o la. Fo ka se an ka kɔfɛ kunnafoniw ani farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw olu de bɛna kɛ aw ɲɛna aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na Mali ka gouvernement ma ɲɛma n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga kunu ale ye denkudi boloda ka ɲɛsin kalabankurakaw fɛ yen nɔ an ka sigiyɔrɔ bɛ ni a bɛ f'a ma ko place de la CEDEAO ale koromokarili kɛra kunu sabula tɔgɔkura dira ale ma tɔgɔkura mun ni o bɛna kɛ place de la confédération des états du Sahel o tɛ dɔwɛrɛ AES jamana saba min ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kɛ jɛkulu kelen ka se ka ɲɔgɔn ka lakanaw nafasɔrɔ siraw sanni feere siraw ani ɲɔgɔn ka tagaɲɛ baaraw ka se k'olu se ɲɔgɔn fɛ o de hukumu kɔnɔ nin ko nin kɛnɛ kan maabaw caman tun bɛ yen nɔ wa an b'a fɔ nin lajɛ nin kɛnɛ a kɛra sababu ye tuguni fɛn min ye an ka sira 20 ɲɔgɔnna ka bɛn Bamakɔ sigiyɔrɔw la olu fɛnɛ tɔgɔw falenna kunu an ka premier ministre b'a fɛ. I n'a fɔ n kun y'a da aw tulo kan cogo min na an ka ministre min ɲɛsinnen don an ka kɔfɛ ko ale ni jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli la an ka furancɛla fanga ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goïta ale ye jɔnjɔn ta k'a di fɛn min ye Iran olu ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ ni a tɔgɔ ye monsieur Hussein Tales Salani ni ale ye Irankaw olu ka ambassadeur ye jɔnjɔn min dira ma waleɲuman don jɔnjɔn don sabula a bɛ fɔ ma ko chevalier de l'ordre national du Mali à titre étranger o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ waleɲuman dɔn kɛ maaw ye surtout kɔfɛmaa minnu n'u ye baara ɲumanw kɛ anw ka jamana kɔnɔ olu ka waleɲuman dɔn don o de hukumu kɔnɔna na nin ma sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ nin maaba nin a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ kosɛbɛ Mali an ka transition nin kɔnɔna na an ni Iran ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma min kɛ ɲɔgɔn ma ani an ye dɛmɛ minnu kɛ n'a bɛ fɔ ma ko coopération bilatérale ani u ye dɛmɛ minnu ta k'an ka jamana dɛmɛ n'o ye lakana siraw nafasɔrɔ siraw fo ka se an ka tagaɲɛ siraw caman na o de hukumu kɔnɔ o waleɲuman dɔn de kɛra ye an ka jamana ɲɛmaa fɛ jɔnjɔn ale yɛrɛ dira ka bɛn tarata ma an ka ministre fɛ n'o ye ministre Abdoulaye Diop. Nin wagati nin kɔnɔ banbagaci kɛwale o cayara anw ka dugu la dugu min n'o tɔgɔ ye Farakɔ nin wagati na banbagaci kɛwale tigilamaw ka kɛ ka bɛn juma su ka dugu jɛ sibiri la u donna dugu nin kɔnɔ an b'a fɔ u ye an balimakɛ dɔ bɔnɛ ani na an balimakɛ mun ni ale ye mankanw mɛn a bɔra ka yɛlɛ a ka sow sanfɛ an b'a fɔ u ye mugujugu cilen a y'an balimakɛ nin sɔrɔ a kunkolo la ale fatura o de hukumu kɔnɔ an b'a bila dakirida la fɛn min ye Farakɔkaw olu ka dugutigi an ye ale wele nɛgɛjuru sira la a ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka tugu filɛ. Ne ye Farakɔ min dugutigi bɛlɛ min b'an dala yan bi bandi de kɛlen bɛ k'a la dugu la bɔ u bɛ mugu ci mɔgɔw la u bɛɛ delila so ka gasi kɛ ka mugu ci u la kalo salen na u ye mɔgɔ 2 faga Tabakɔrɔ min bɔnda la muso bɔra dɔrɔn kabi a den da ɲɛgɛnɛ kɛ la dɔrɔn u ye tɔrɔsi jɔ la wulila
o cɛ bɔra kɛnɛma o ye mugu ci o la o kɛrɛfɛta fana wuli a ye mugu ci o la anw yɛrɛ fɛ fura kɔnɔ ne yɛrɛ la so kɛrɛfɛ kamalennin bɛ a la kalan ban moto kura b'a bolo u nana fayiri fɛ ka na mugu ci o la k'o fa ka so kɔnɔ jumadon fayiri fɛ an sigi yɔrɔ min na ekɔliso yɛrɛ kɔfɛ u ye mankan ci fa dɔ wulila ka seliji ta k'a bɛ yɛlɛnna so sanfɛ k'a b'u lajɛ yɔrɔ min na u ye a tira kunkolo la k'a fa juma tɛmɛnen aw ye jiraja kɛ kulu ne kɔni bɛ a lase aw ma faamaw ka an dɛmɛ cɛlamusula birikali b'a se la nka cɛ la sigida ka bon u k'an dɛmɛ ala yɛrɛ jati kama n'o tɛ furaw ka sɛgɛn min na bi a ka bon kojugu an sigan tɛ mɔgɔ la ban dugutigi yɛrɛ dugumɔgɔw la jɛ bi an b'a fɔ a sigi ka fɔ kɛ sa ka birikali dɔ bila sen kan denmisɛnninw sirakɔrɔ komisariya bɛ yen a bɛ tabakɔrɔ a bɛ mundugu la nka o siɲɔ tɛ fɛn b'anw ta in na fɔlɔ a fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn an ye wulila birikali wele a fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn an dɔgɔkɔrɔ polisiw wele ani pɔmpiyew u bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la wulilakaw la birikali u bɛ baara la mɛ kɛnɛ ka bon ma banbaatɔ nin bɛ san 50 ni ɲɔgɔn cɛ la a furulendenw b'a bolo an ka ekɔliso yɛrɛ CDC ɲɛmɔgɔ dankan dɔ tigɛ ye faamaw k'an dɛmɛ dɛ ala sɔn sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ nin waleya nin kɛra waleya ye mun ye kɛlen don ka jatigɛ wale don an ka nin dugu nin yɛrɛ kɔnɔ nin wagati na n'o ye Farakɔ ye o de hukumu kɔnɔna na an balimakɛ min fagara ale sigiɲɔgɔn a n'a yɛrɛ balimakɛ fɛnɛ an y'olu fɛnɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira la olu fila ye mun fɔ an ka jan an k'o lamɛn ani ne yɛrɛ sigiɲɔgɔn ma ye ne ka so filɛ a kɛrɛfɛ fajiri wagati la 4h45 tuma de don marifa mankan dɔ bɔra an ka kare dugumala la dawu de bɔra o mankan in de fɛ a b'a fɛ k'a ɲɛɲini yala mun bɛ kare kɔnɔ a yɛlɛnna a ka bâtiment sanfɛla de la vagabond donna kare kɔnɔna na u y'ale de sanfɛ donc u ye bali kɛ ale la o bali y'a sɔrɔ a ten de la cili nin kɛlen ne kɔni ye marifa yɛrɛ mankan mɛn mais mɔgɔ mankan ma bɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ma bɔ kɛnɛ ma tuguni an tola ten de da marifa y'ale sɔrɔ sanfɛ ale tora yen nɔ fɔ dugu jɛlen joli de woyola ka bɔ so fɛ ka na jigi fɔ dugu ma a muso de wulilen sɔgɔmada fɛ o de ye joli nin ye ka sɔrɔ ka yɛlɛn sisan k'a ye ka taa sɔrɔ a dalen bɛ ka mɔgɔw bɔ a kalama an ye sapɛri wele sapɛri nana ta ka taa ni a ye dɔgɔtɔrɔso la a tilenna ye ka si yen nɔ 3h du matin wagati la ala y'a ka kalifa minɛ a la wele da kan min bɛ ne bolo o kɔni ye jamana lakanabagaw vraiment Farakɔ kɔni nin wagati in na degun yɛrɛ de b'an dalen yan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que nin action min filɛ ka kɛ nin tɛ a fɔlɔ ye nin ta filanan ye hali nin tɛ a sabanan ye wa wagati bɛɛ lajɛlen de ye nin ye n'u ma dɔ faga u bɛ taa i ka da kari u b'i ka bolifɛn dɔw bɔ o bɛ kɛ yan wagati bɛɛ mɔgɔ faga yɛrɛ kɔni vraiment a ka ca nin wagati in na Farakɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ sécurité kɔni mɔgɔ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo la pour que an siso yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se ka lafiya cogoya min na ka da ka sunɔgɔ ka ɲɛ sinon furancɛw yɛrɛ tɛ bilen hali i ka sokɔnɔna yɛrɛ i yɛrɛ kɛ se ka wuli k'i munumunu i ka so kɔnɔ o bɛɛ kɛlen bɛ baara ye o degun de b'an kan yan kosɛbɛ kosɛbɛ ne tɔgɔ Musa Tugula ka bɔ Farakɔ Mundugu la a yɛlɛla so sanfɛ o y'a sɔrɔ a ye mankan dɔ mɛn an sigiɲɔgɔn dɔw bandi nana don u fɛ yen a bolila ka yɛlɛ sanfɛ dɔrɔn bandiw bɔla ka na mugu ci a la Dawuda yɛrɛ mugu ci min na a yɛrɛ badenkɔrɔkɛ de ye ne ye o taara ne nɔfɛ ka na ne bolila ka na an ye sabari pɔmpiw wele ani Mɔndugula zaramuw wele ka na olu bɛɛ kɔni nana an y'a ta ka don ambulance kɔnɔ ka taa n'a ye Musabugu dɔgɔtɔrɔso la a kɛla juma farida fɛ can an ma se ka mɔgɔ si dɔn min y'a kɛ a tɔgɔ Dawuda Tugula denw b'a bolo a furulen don muso kelen de b'a bolo a den bɛ se den 6 ma den kɔrɔbaya tɛ sɛnɛ san 7 san 8 kan ne b'a fɔ faamaw ɲɛ u ka Farakɔ Mɔndugula lajɛ ka faama dɔw bila ka lakana kɛ n'o tɛ tiɲɛ la a ko cɛya la dɛ u ye attaquement kɛ sisan ka mɔgɔw faga a ka ca mɔgɔ 4 ye bi n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ segin ka na an b'a da o tulo kan k'a fɔ Mali ni Rusi an ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma siraw fɛ Rusi ale ka lasigiden mun bɛ anw fɛ yan nɔ n'o y'u ka ambassadeur ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Igor Gromyko a bɔra ka laseli kɛ laseli min kɔnɔ ani kunnafoni dilaw ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ nin wagati in na Rusi ale bɛ na yɔrɔ labɛn yɔrɔ min n'a bɛ f'a ma ko raffinerie d'or sanu sira fɛ fo ka se pétrole sira fɛ o belebele bɛna jɔ anw ka jamana kɔnɔ mun ɲɔgɔn tɛ an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ nin bɛna kɛ sababu ye Mali ni Rusi ale ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baara dɔw ye nin an y'a ye wagati tɛmɛnenw na fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnko siraw fo ka se angɛrɛko siraw baloko siraw fo ka na se sirako ninnu ma fo ka se bi raffinerie kow ma ka se k'an ka dugujukɔrɔ nafolo ka olu tɔpɔtɔ k'u don bɛrɛ la an ni Rusi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o b'o sira de kan wa donna nataw kɔnɔ nafasow sira fo ka se jagoko siraw ma an n'u bɛna jɛ ka baara caman kɛ ani sirabaw caman terrain siraw hali pankuru siraw olu baaraw bɛɛ bolo dalen don an b'a fɔ nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma nin a kelen don tare bi an ka jamana ɲɛmaaw ani Rusi ɲɛmaaw ani jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sabula a bɛ san caman bɔ bi Mali ni Rusi an ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma sira fɛ an ka finitigiw bɛ ka se caman sɔrɔ terrorisiw kan an ka jamana fantan 4 bɛɛ la.
n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye wagati kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na tile 3 min kun n'a bɛnnen don anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'a bɛ f'a ma ko état généraux de la santé an b'a fɔ ale kuncɛ baaraw kɛra o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka kɛnɛya dɔw bɛrɛ la ka se ka kɛnɛya ta ka a fɛsɛfɛsɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana kɔnɔ den bɛɛ ma famaya t'a la fantanya t'a la denmisɛnniya t'a la maakɔrɔbaya t'a la cɛya t'a la musoya t'a la bɛɛ ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ n'o ye kɛnɛya siraw ye o baaraw de tun bɛ sen na i bɛ a jate minɛ tile 3 baara kɔnɔna na ni maa 500 ɲɔgɔn na maa minnu ɲɛsinnen don kɛnɛya siraw fɛ k'a daminɛ dugumama la fo sanfɛmaw olu de ye nin baara nin kɛ wa o baaraw kuncɛ la an b'a fɔ recommandation kɛra o tɛ dɔwɛrɛ laɲini 660 o de bilara an ka minisiri ka bolo kan minisiri ɲɛsinnen don kɛnɛya ko sabatili ma o de hukumu kɔnɔ an m'a bila dakiri da la an ye a yɛrɛ ɲininka nisɔndiya tun bɛ a la an ka minisiri ɲɛsinnen don kɛnɛya ma n'ale tɔgɔ ye Asa Bajalo Ture a ɲininkara a ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛko lamɛn. Baara min kɛra nin ye bɛɛ ni ce a yɛrɛ ye an bɛ dugawu de kɛ an y'a dabɔ laɲini min kama recommandation minnu bɔra halisa Ala k'an fara ɲɔgɔn kan an ka se ka baara in tɔ sabati pour que lafiya di malidenw ma an b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini tɛ foyi ye maliden bɛ ka kɛnɛya sɔrɔ bɛɛ ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la an ɲa caman kɛra ka ban mais nin ye ko daminɛ de n'an taara an b'an sigi baaraw bɛ fara ɲɔgɔn kan chronogramme bɛ kɛ programme kɛli tɛ dɛ an b'a fɔ an bɛ nin kɛ nin wagati na wa n'an ka min kɛ a wagati la a bɛ kɛ parce que responsable de bɛ k'a la n'i y'a fɔ k'i b'a kɛ n'i m'a kɛ i m'a kɛ ka da kun min kan i b'o ɲɛfɔ ou bien ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la an b'a ɲini Ala ka a fanga di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bɛɛ ɲuman don i ka so n'an bɔra an bɛ k'an bolo don fɛn fɛn na Ala ka kɛ hɛrɛ ye halisa Ala k'an kafolen to Ala k'an kafolen to a ka hɛrɛ kɛ jamana in ye an bɛ présidente kɔfɛ ne yɛrɛ b'a ɲini jama bɛɛ ka yafa an ma ne fɛn min kɛcogo ma ɲɛ adamadenya baara don a kɛra cogo o cogo dɔ bɛ ɲɛ dɔ tɛ ɲɛ donc ne min ma ɲɛ u ka yafa ma o la o tɛmɛnen kɔ an bɛɛ y'a ye dɔgɔkun kɔnɔna na an ka minisiri mun ɲɛsinnen an ka premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ale tagara an ka aéroport ale sanfɛ jateminɛ yɔrɔ n'a bɛ f'a ma ko tour de contrôle o baara kunfɔlɔw olu daminɛra ale fɛ baara nin kɔnɔna na an b'a yira u la k'a fɔ a kɛra baara ye baara mun nafa bonyara kosɛbɛ o ja dɔw b'an bolo an bɛna o jaw yira u la bi a k'a ye sabula nin baara nin bɛna kɛ baaraba ye wa a bɛna kɛ sababu ye an ka aéroport ale bɛna ɲɛda kura da cɛnya sira fɛ baara kɛcogo ɲumanw sira fɛ lakana siraw fo ka don olu fɛnɛ la sabula an ka aéroport a bɛna kɛ aéroport ye bi an ka pankuru jigin kɛnɛ minnu bɛ jate diɲɛ kurukara diɲɛ jamanaba aéroport olu bɛ jate cogo min na don n'a nataw kɔnɔ an ka aéroport ni nin baaraw banna ale fɛnɛ bɛna tɛmɛ o siraw fɛ. An b'a fɔ Mali sifinnakaw gɛlɛya mun tun bɛ an ka tɔn kɔnɔ n'o ye CNJ ye gɛlɛya ni ale banna nin wagati na ka sababuya kɛ kalata o kɛra kalata tɛmɛnen kɔ fɛn min ye bureau o bɛnna ma 32 ma o ɲɛmaaba o ye Sori Ibrahim Sise nin kalata ni sabula maa caman kun jɔrɔlen don k'a fɔ anw ka finnakaw an ka lajɛ sugu ninnu a tɛ kɛ ka ban ni gɛlɛya ma don a kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ nin baara ni ale sera ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na seba gayena mun bina o sɔnna wa bureau ale sigira Sori ale mun kɛra ɲɛmaaba ye n'o ye Sori Ibrahim Sise an y'a ɲininka a ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛko lamɛn. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi ka d'a kan nin ye Mali jeunesse sifinnakaw ka fɛti de an bɛ jɔyɔrɔ ɲini na mais anw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bi ko Mali sifinnakaw an kɔra an ye kow faamuya an bɛ an ka fanga ɲini a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye an maa saba de tun bɛ ka ɲɛmaaya ɲini k'a jira k'a fɔ anw tɛ ɲɔgɔn jugu ye anw bɛɛ ye ɲɔgɔn dafalanw de an bɛna su fana ma tuguni an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan tuguni na walasa Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a yɛrɛ ye kɔnɔ an bɛ se ka baara kɛ pour que an ka se ka kɛ misaliya ye Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔ nin ko nin tun bɛ Sori ni maa mun cɛ an ye ɲininkali tɛnkun ale la ni ale ma se ka sebaya sɔrɔ a fɛnɛ ye kuma min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛko lamɛn. Élection yi a kɛla transparence kɔnɔ namara fosi ma y'a la donc ne bɛ min fɔ jeunes ye o ka da la k'a fɔ an bɛɛ de ye kelen ye perdant yan mɔgɔ si ma perdi. Mɔgɔ si ma perdi Mali jeunesse de gagnera an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bureau in dɛmɛ bureau kura min sigira nin ye jeunesse yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min pour que an bɛ se k'o baaraw boloda cogoya min. An bɛna su fana ma tuguni an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan tuguni na walasa Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a yɛrɛ ye kɔnɔ an bɛ se ka baara kɛ pour que
o kɔfɛ sa an b'a fɔ nin kalata ni a ɲamaya ba yɛrɛ o tun bɛ an ka minisiri bolo minisiri min ɲɛsinnen don denmisɛnninw ani farikolo ɲɛnajɛ kow ɲɛnabɔli la ni a tɔgɔ ye Abdukarim Fɔnba an ye kuma galamani tɛnku ale la ale fana y'a ka nisɔndiya min sɔrɔ an ka jɛ ko lamɛn. N'a kun fɔra fɔlɔ ko CNJ bureau bɛ sigi bɛɛ de bɛ siran a b'a fɔ ko kɛlɛ bɛ bɔ a la ko mankan bɛna bɔ a la alhamdulilayi ni CNJ bureau élection kɛra kɛlɛ ma bɔ a la mankan ma bɔ a la wa fɛn bɛɛ kɛra jɛyalen ni sira kan CNJ kura mun bɛ yen an k'u ma n'u bɛ yan jeunes bɛɛ de tɔgɔ la n'a fɔra k'i bɛ jeunes bɛɛ tɔgɔ la u kan ka bila hakilina la k'a fɔ k'u ka baara ninnu kɛcogo la mun ye denmisɛnninw ka yiriwa ye o ni denmisɛnninw ka dɛmɛ k'a lase fɛnɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la o kokumu kɔnɔna la u k'a dɔn ko olu fɛnɛ kan ka laseli dɔ kɛ k'a segi u ka jeunes yɛrɛ ma fɔ denmisɛnninw ye ko bon an ye nin baara in kɛ nin kalo kɔnɔna la nin baara in kɔnɔna la an sera ka nin kɛ an ma se ka nin kɛ walasa jeunes ka se k'a dɔn olu yɛrɛ ye bureau mun sigi bi u bɛ baara mun na u bɛ k'a baara kɛ wa u bɛ k'a lase u ma fɛnɛ. An b'a fɔ tare ni ɲana sabula denmisɛnninw ka tɔn n'o ye CNJ ni y'ale sigilen kura ye an dalen don a la u bɛna baaraw sigi sen kan ka se ka denmisɛnninw ka nafa ka se ka o ɲɛɲini jamana ɲɛmaaw fɛ don n'a nataw kɔnɔ. N'an bɔra ye an b'a da tulo kan k'a fɔ tarata tɛmɛnen ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 11 ma an ka dugu la dugu min ni ale tɔgɔ ye kɔnɔdimini ye n'a ni Segu yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 100 n'i bɛ ka taga k'i kun da tamani kan banbagaci kɛwale tigilamaw ma 14 u tun bɛ moto 7 sanfɛ olu ye an ka misi feerelaw u binna olu kan u ka sugu la k'u to u ka sugu kɔnɔna na u nana u y'u bagabaga ka muguya kan 2 ci sanfɛ o kɛlen bɛɛ y'i da disi kan u nana sisan ka na u bolo don ni maa ninnu kun k'u furu ye u tagatɔla tagara n'u ka miliyɔn 10 wa banbagaci kɛwale tigilama ninnu u ka moto kelen banna u ye o falen fɛn min ye an balima bagan feerela ninnu ka bolimafɛn dɔ la n'u ka moto dɔ ye u tagara n'o ye nka nin wagati in na an b'a fɔ calme ale nana dugu kɔnɔ basigi nana sabula ka nin waliya nin kɔfɛ an ka feerekɛlaw u tɛmɛna n'u ka baaraw ye k'a kɛ n'a ko foyi ma kɛ nka jateminɛw bɛ ka kɛ nin wagati in na an ka finitigilakaw bɛ k'u nɔbɔ sabula n'i y'a jateminɛ wagati tɛmɛnen nin kɔnɔ an ka finitigilakaw kelen don ka gɛrɛntɛ siri k'a ɲɛsin ni maa ninnu ma kosɛbɛ o kɔrɔmansuru ye mun ye hali Bajangara kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na an y'a ye o sera ka an ka bagangɛnnaw olu ka bagan camanba u y'o minɛ ka na n'o ye ka na di dugukɔnɔmɔgɔw ma a dira dugu ɲɛmɔgɔw ma walasa u b'a di bagantigiw ma an dalen don a la tɛgɛ bɛ da ni maa ninnu ka don n'a nataw kɔnɔ. Hali bi kunnafoniw kɔnɔna na nin ye siganama mun ni tɛgɛ dara ale kan dɔgɔkun tɛmɛnen na anw ka finitigiw ka pankurujigi kɛnɛ n'a bɛ wele ko base aérienne 101 de Senu yen nɔ u m'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ nin siganama nin ale bɛ minɛ wagati min na o kɛra k'a ye fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw olu dɔw tun b'a bolo n'a bɛ f'o ma ko matériel militaire ani furaw fo ka se minɛnw caman olu de yera a bolo i b'a jateminɛ ni maa kɔfɔlen nin tɛgɛ dalen filɛ ale kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye kalo 4 tɛmɛnen an ka nin avion jigin kɛnɛ nin an b'a fɔ ɲangini kun taara k'ale sɛgɛrɛ fo k'a ɲɛsin an ka gendarmerie école ɲangini kun taara k'olu fɛnɛ sɛgɛrɛ est ce que nin maa kofɔlen nin ale fɛnɛ bɛ ko dɔ o ko la wa nin wagati nin na fɛn min ye ɲininkali busamisɛn o gannen don ale la an ka faamaw fɛ don n'a nata kɔnɔ ni ko minnu bɔr'o kɔnɔ an bɛn'o jaabiw sɔrɔ. Nin ye kunnafoni duman ye sabula ba Maliba nin wagati in na fɛn min ye UEMOA ale ka marché kɔnɔna na an tun bɛ ka miliyari 100 ɲini nka an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw u sera nin wagati na miliyari 100 ani miliyari 10 u sera k'o ɲɛ sɔrɔ fɛn min ye an ka bankiw yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyara fɛn min ye miliyari 97 o jɔyɔrɔ o bɛna sɔrɔ olu fan fɛ nin ko nin kɔnɔna na an b'a fɔ nin ye kunnafoni duman ye sabula nin bɛna kɛ sababu ye marché ye ale bɛna wuli ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ an ka minisiri min ɲɛsinnen don économie ma n'o o ye Sanu ye an bɛ foli d'a ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen an ka fangaɲinitɔn maa mun bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Isa Kawujim an y'a ye wagati tɛmɛnen na ale kun bɔra ka laseli dɔ kɛ fɛn min ye Joliba TV olu ka weleli dɔ la u ka débat dɔ kɔnɔna na an b'a fɔ laseli mun ni a ma bɛn maliyɛnw ma kosɛbɛ wa n'a ma bɛn an balima burukinabew ma o de hukumu kɔnɔ olu kun ye u ka dusumakasi yira o kɛra sababu ye ale tun bɛ tɛgɛla nin wagati na nka an b'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen a tagara an ka kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ
a tagalen no ye ɲiningaliw gala ɲiningali min na a y'a ka nimisa yira wa a ka laseliw la ko k'a fɔ nin ko ninnu kɔnɔna na don kelen da kelen ale ma ninin ta k'a ɲɛsin Burkina fanga ɲɛma ma wa ale ma ta tɔgɔ ma k'a tɔgɔ fɔ nka o de hukumu kɔnɔ k'a bɛ yafa ɲini kɛ n'i y'a sɔrɔ a ka kuma ye maa minnu tɔɔrɔ a bɛ yafa ɲini kɛ olu fɛ nka o bɛɛ n'a ta a don maa minnu tun bɛ kiri ɲɛmaaya la olu ye jateminɛw kɛ jateminɛw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ vraiment fɛn min ye an balimakɛ ye Isa Kawujim a ka kumafɔliw u juguyara u gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ a tun se ka kɛ hali sababu ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka degun don ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye san kelen ɲangini n'o ye datuguni u ye o di ale ma jateminɛw bɛ ka kɛ nin wagati ninnu na. O kunnafoni de b'a to an bɛ taga an ka kɔfɛ kunnafoniw na n'an tagara an ka kɔfɛ kunnafoniw na nin wagati ninnu na an b'a da o tulo kan k'a fɔ Burkinabew fɛ yen nɔ olu fɛnɛ tun bɛ kiri boloda la kiri boloda min na i bɛ a jateminɛ u jaabiw kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn ma ko détournement de fonds tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka nafaw ka se maa damadɔ kow ta k'o bila u kun u ye maa caman de juger ka to k'o siraw fɛ i bɛ a jateminɛ fɛn min ye Ouédraogo Salifu ale kan ka san 8 kaso a b'o kɛ wa fɛn min ye CFA wari miliyɔn 347 ani 100,000 ani 15,000 ɲɔgɔn na ale bɛna na o sara jamana ye o kɔfɛ fɛn min ye Bayou Philippe ale kan ka san 6 kaso kɛ san 6 kaso nin kɔnɔna na fɛn min ye an b'a fɔ CFA wari miliyɔn 126 ale bɛna o sara fo ka se Tarpaka Ouédraogo Petroline ale kan ka san 11 kaso a bɛn'o kɛ wa fɛn min ye an b'a yira o la an ka CFA wari miliyɔn 286 ale kan ka o sara jamana ye a bɛ kun cɛ fɛn min ye minisiri n'o ye Cɛɲa Amadu ale kan ka san 15 kaso kɛ fɛn min ye CFA wari miliyari 5 a kan ka o de sara Burkina jamanaw ye an b'a fɔ nin ye kokajɛ wulilen jamana ninnu kɔnɔ sabula Burkina fanga ɲɛma a ka jateminɛw don don n'a nataw kɔnɔ jamana wari maa o maa y'a dun fo ka se k'a fɔnɔ. N'an bɔra yan an bɛ taga Muritani nin tɛ kunnafoni duman ye sabula ji ka tiɲɛni sira fɛ an b'a fɔ bato dɔ ale binna bato ni binnen o kɛra sababu ye ka maa 6 ɲɔgɔnna k'olu bɔnɛ u ni na nin wagati na maa 28 olu tununnen don ɲininiw ni jateminɛw bɛ ka kɛ sabula nin ko nin yɛrɛ kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen ma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ minnu bɔnɛra u ni na Ala ka hinɛw la minnu tununnen don Ala ka o ɲuman lase an ma don n'a nataw kɔnɔ. O de sira fɛ an bɛ tɛtɛ ka taga fɛn min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ale sira la an b'a da o tulo kan k'a fɔ nin wagati na farafinna gun kan fɛn min ye CHAN ale éliminatoire o baaraw de bɛ sen na tile fɔlɔ n'o ye dolantan fɔlɔw kɔnɔna na sa Mauritanie ale ye sebaya sɔrɔ Mali ka 1 ni kanangolo Togo Niger olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Guinée ale ye sebaya sɔrɔ Guinée Bissau ka 4-1 Lesotho ale binna Angola ɲɛkɔrɔ 2-0 o kɔfɛ Mozambique ale fɛnɛ binna Zambie ɲɛkɔrɔ 3-0 Guinée équatoriale Congo olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Tchad RD Congo 1-1 Eswatini Madagascar o banna 2-0 ka taga Madagascar kanu na Soudan du Sud Rwanda o banna 3-2 ka taga Soudan du Sud kanu na République centrafricaine ale binna Cameroun ɲɛkɔrɔ 1 ni kanangolo Éthiopie Soudan o banna fɛn min ye 2-0 ka taga Soudan kanu na Libéria Sénégal 1-1 Côte d'Ivoire ye sebaya sɔrɔ Burkina ka o banna 2-0 Ghana Nigeria o banna 0-0 Burundi ale ni Uganda olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn alamisa nata ma ni jaabi in bɔr'o la a bɛn'o sɔrɔ nka kɔmaseginw kɔnɔna na sa an b'a da o tulo kan k'a fɔ Mali teri jamana 2 ni o ye AES jamana 2 ye Burkina Faso ale kan ka Côte d'Ivoire bisimila ani fɛn min ye Niger kan ka Togo bisimila ni jamana 2 ninnu olu bɛ anw ka bondankun kan nin wagati na u bɛ labɛnw na u ka dolantanw kan ka kɛ ba Maliba kɔnɔ yan ka fara Mali yɛrɛ fɛnɛ ka match kan ni jamana 3 an bɛ jɛ ka dugawu k'u ye match nataw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ale de bɛna kɛ ka an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an wagati wɛrɛ aw k'an bɛn.